Tarata Octobre kalo tile 27 sanba 2020 aw minnu sɔgɔlenmana bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ko an ka bi bakurubaw la min n'o ye Faransi kɔkanko ni Europe minisiri ye ale bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na kunun ani Mali faamaw olu y'u bolonɔ bila sɛbɛn caman na min n'o ye minisiri Mohamed Kulibali ale nana bɔ AMAPU cakɛla la ni y'aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Faransi kɔkanko ni Europe minisiri Jean-Yves Le Drian donna Mali kɔnɔ karidon Octobre kalo tile 25 sanba 2020 a bɛ tile 4 taamala an ka jamana kɔnɔ kunun tɛnɛndon a ye a bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn caman na minnu musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 92 ma a kɛra an ka jamana minisiri ɲɛmayaso la minisiri ɲɛma Muktar Wan ka taa se Faransi lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na Faransi ka yiriwa cakɛda o ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la min o ye an ka kɔkanko minisiri Zeid Mulai fo ka taa se nafoloko ani wariko minisiri ma Aluseni Sanu olu tun bɛ kɛnɛ in kan a yirala ko ni musaka in ko a dilen an ka jamana ma ko a bɛna kɛ sababu ye caman ye min o ye yɛlɛma o bɛ se ka don Mali jamanadenw dabolo la cogoya min na ka d'a kan min o ye nafolo in ye a kan ka don baara caman da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ min o bɛ tali kɛ fantanya ale kɛlɛliw ma fo ka taa se kuranko ani jiko ani musow ka sanayɛlɛ olu baaraw bɛɛ lajɛlen bolonɔ bilara sɛbɛn fɔlɔ min na o bɛ tali kɛ min o ye banki BNDA ye ale ni Faransi yiriwa cakɛyɔrɔ a musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 25 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔnko la n'i ye BNDA yɛrɛ ɲɛma n'o ye Sulemani Waigalo ye ale ka fɔ la ko ni musaka bɛna kɛ sababu ye min o ye u ka laɲini minnu n'olu bɛ tali kɛ san 2021 san ka taa se san 2025 san baara minnu bolodalen don o kɔnɔ olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogoya min na a ko fana ko bɛna kɛ sababu ye u ka tɔnden maa 50 olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na bolonɔ bilara sɛbɛn filanan min na u bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 36 ani miliyɔn 30 ɲɔgɔnna na ni juru don o sirilen dɔwɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛn min o bɛ tali kɛ Bamako kɛɲafan ale kuranko o baaraw bɛ se ka yiriwa cogoya min na bɛnkan sɛbɛn sabanan o musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 19 ani miliyɔn 800 na juru ye ale fana ye o ye jiko cakɛda ni o ye Somajapi ye o bɛ kɛ dɛmɛ ye min o bɛ tali kɛ jiko kibaruya kan an ka jamana kɔnɔ ni a baaraw kan ka taa kuncɛ fo san 2030 o san min o ye bɛnkan sɛbɛn bolonɔ bilara 4nan min na ale musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 600 ɲɔgɔnna na ale fana ye juru ye a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min o ye musow olu ka sanayɛlɛ o baaraw bɛ se ka yiriwa cogo min na u bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye min o ye musow ani denw olu ka se ka nafolo sɔrɔ siraw ko caman ka o dayɛlɛ cogoya min na min o ye bolonɔ bilara sɛbɛn 5nan min na o ye bɛnkan sɛbɛn ye min a musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 600 ɲɔgɔnna ye o fana ye juru ye a dabɔden bɛ cakɛda min ni ale bɛ wele ko jigi sɛmɛ yiri walasa ka se ka ale baaraw tɔ sankɔrɔta k'a yira u la ko min o ye jigi sɛmɛ yiri yɛrɛ cakɛda ye sa ale sigira sen kan san 2014 san ala ni Banque mondiale ale ka dɛmɛ ye walasa ka se ka dɛmɛ don maa ma gɛlɛya o bɛ mɔgɔ minnu kan ni musaka cilen y'u ma waati ni waati u ka telefɔni na walasa ka se ka gɛlɛya k'o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min na. Minisiri Mohamed Kulibali ale nana bɔ AMAPU baarakɛlaw ye AMAPU yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ ye
min ɲɛsilen bɛ kunnafonidi ko ani lakamuni cakɛla ma k'a yira aw la ko AMAPU ale bɛ kunnafonidi sɛbɛn min bɔ ni a bɛ bɔ don o don ale tɔgɔ ye ko ESSOR ni o ye ɲɛtaa ye o kunnafonidi sɛbɛn a bɛ se jamana fan bɛɛ la a yiralen don ko ale jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ min ni o ye jamana jɔli kura min kuma bɛ senna o siratigɛ la min ni o ye minisiriso min ɲɛsilen bɛ jamana jɔli kura ma ni o ye Mohamed Kulibali ale nana bɔ kunu tɛnɛndon octobre kalo tile 26 san 2020 AMAPU cakɛyɔrɔ ɲɛmaaba Birema Ture ale y'a kunbɛn tilegan ɲɛgɛn ɲɛ 15 waati la min ni o ye minisiri ye sa a ko AMAPU a bɛ kunnafoni minnu di ko kunnafoni latiga sɛnsɛnnenw don wa fana min o ye furancɛli fanga timɛko ɲuman ye dɛmɛ o dɛmɛ ni AMAPU cakɛyɔrɔ ni o ka kan ko ni Ala sɔnna ko bɛɛ lajɛlen bɛ sabati k'a yira aw la ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye minisiri wɛrɛ kana bɔ AMAPU cakɛyɔrɔ la min ni o tɛ kunnafoni diyɔrɔ minisiriso ye minisiri ni AMAPU baarakɛlaw olu ka lajɛ kɔfɛ u donna AMAPU yɔrɔ caman na min ni o ye sɛbɛnbilayɔrɔba ye ni ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ san 1992 kalata o baaraw la ESSOR kunnafonidiw bɛ mara yɔrɔ min na u taara ka taa u ɲɛda o fana kan ani ka laban min ni o ye fotow olu bɛ mara yɔrɔ min na minisiri ka fɔ la a ko n'i donna AMAPU yɛrɛ kɔnɔna la ko a bɛ i miiri jigin kosɛbɛ an ka faamakɔrɔw caman na ka d'a kan min ye u jaw ye olu ntaralen don AMAPU kokow la fan bɛɛ minisiri y'a yira ko ni Ala sɔnna kunnafonidi sɛbɛn ESSOR ko ale ka jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ minnu ye furancɛli fanga ale kuncɛliko ɲuman o baaraw ye AMAPU ɲɛmaa Birema Ture ale ye foli ani tanuni kɛ ka taa minisiri yɔrɔ k'a yira a la ko olu ye sigilen don ka u kɔnɔ su ani tile n'u mago jɔra olu la waati o waati fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ kunnafoni jɛlen o dili ma jamanadenw ma ko olu na u cɛsiri o baara la kosɛbɛ. Fɛn ɲɛnɛmaniw ka ko sera u dan na Bamako polisiso 14 ɲɛma ni o ye commissaire Kajatu Tunkara ye ni a bɛ wele ko Kadi ale ni a ka cakɛlaw olu ye nin waati in na min o ye Bamako sigida 4nan maaw ye u ye lafiyaba da u kan ka d'a kan maa minnu ni olu bɛ wele nazarakan na ko microbe ni o ye fɛn ɲɛnɛmani kuntanw ye olu kun kɛlen bɛ ka min o ye Bamako sigida 4nan maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jikɔrɔ ni Paraya fan fɛ ka u ni siri ka da u kun u ko maa minnu don maa denmisɛnnin don funɛkɛninw don ka d'a kan u si tɛ san 20 sɔrɔ a bɛ daminɛ san 18 na ni ka jigin u ka kojuguba kɛw ka taa o dama tɛmɛ u ko fana o baara bɛɛ ye min ni o ye besew ani maramafɛn tɔw ye u bɛ olu de ta ni ka bin mɔgɔw kan ni o ye nka u ka ɲɛmaaba yɛrɛ sa ni u b'ale wele ko soldat ale de fɔlɔ minɛna min ni o ye fɛn ɲɛnɛmani jugu ninnu u bolo o kɔ u ka maa tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna kelen kelen Ala ni Bamako poliso 14nan maaw fɛ ka foli ani tanuni kɛ min o ye commissaire Kadi a n'a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye u sera ka lafiya min lase Bamako sigida 4nan maaw ma walasa u bɛ se k'u da sufɛ ni ka sunɔgɔ hɛrɛ ani baden na cogoya min na. Ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kibaruya kɛnɛw la an bɛ a yiraw la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara Ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye ka dɔw kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.